Waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kɛlɛli kama ani sifinnakaw ka baarako nɔgɔyali fo ka taa se malidenw olu ka tani ka segin nɔgɔyali ma IBI Group ale nana ni moto kuraw ye maaw olu lafiyako ɲuman kama wa sɔngɔ damatɛmɛ ɲɔgɔn na fɛn min ye ni moto kofɔlen ninnu ye taji tɛ kɛ olu la i n'a fɔ IBI ale mɔbili tɔw. Bamako luwanse bilama ale kɛlen don bɛnbaliya ale ni kɛlɛmisɛnnin caman sabu ye hali n'o y'a sɔrɔ teriya ani badenya u fana bɛ sinsin maa dɔw ni ɲɔgɔn cɛ luwanse du ninnu kɔnɔ luwanse yɛrɛdamaw ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ u ni sotigiw ka fɔ ɲɔgɔn kɔ o kɛlen don du caman olu taalan ye bibi na Bamakɔ luwansew taalan bibi na Bamakɔ an bɛna pereperelatigɛ di aw ma bi kunnafoniyaw la. Ni ne bi araba novamburu kalo tile 13 san 2024 o don kunnafoniya bakurubaw ye aw ka jabaraniso mandi sanfɛ Advance TV aw ni ce anw sugandili la ka aw kunnafoniya ay aw bisimila bi don kunnafoniyaw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko diɲɛ seleke 4 tɔnba ONU ale ka bolofara min tun bɛ an fɛ yan nɔ Mali kɔnɔ bɛn ani kelenya o sabatiliko ɲuman kama n'o ye MINUSMA ye ale ka baaraw o kuncɛra an fɛ yan nɔ Mali la kabi Desanburu kalo tile 31 san 2023 a ɲinina jamana faamaw de fɛ ko fɛn min kɔni ye MINUSMA ye k'ale ka dugu bila barisa ko laɲini minnu kɛlen don a fɛ k'a tɛ ka se ka olu lafa n'olu tun bɛ tali kɛ dugu ale ni dugudenw olu lakanali ko ɲuman na MINUSMA ale ta ni bi cɛ fɛn min kɔni ye Dr Amadou Touré ale ye a hakilina di o ko kan an ka ɲɛmadaw la. Tagali kɛra cogo min c'est gouvernement de décision ta mission paix n'a bɛna jamana kɔnɔ gouvernement de autorisation di donc gouvernement ye autorisation min na MINUSMA taara donc MINUSMA taara minnu tun bɛ baara la gouvernement ye layidu ta ka ka financement kɛ k'u réinsérer gouvernement ye mɔgɔw dɛmɛ minnu juru b'u la banque la k'u ka juru sara sinon jeunes n'u bɛ baara tɛ u bɛ yan mais u hakili bɛ gouvernement la u hakili la ko gouvernement kan ka dɔn k'u bɛ malien mais u bɛ gouvernement kɔnɔ projet ni mise en œuvre la k'u ka baara d'u ma solution mun kan ka sɔrɔ gouvernement ka responsabilité de ta parce que gouvernement de kɛ ka MINUSMA gɛn sécurité ko la décision jamana décision do donc gouvernement kan ka mesure de ɲini développement fana a bɛ kɛ ni avec ses propres moyens c'est-à-dire que mɔgɔ kan ka na compter ONG nu c'est-à-dire que gouvernement fɔlɔ de ka baara di mɔgɔ ma gouvernement ka responsabilité fɔlɔ do donc an bɛ mun la pour que u ka fɛn du gouvernement mɔgɔ ma gouvernement kan ka mɔgɔ ɲini mun b'u dɛmɛ terrorisme kɛlɛ la parce que u tɛ guerre classique tɛ donc terrorisme mana dugu mun an tɛ mɔgɔ dɔn minnu bɛ kɛlɛ kɛ. I n'a fɔ an y'a fɔ ɲɛna cogoya min na kunnafoni daminɛ la IBI Group ale ka mobili rechargeable tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen nɔ fɛn min kɔni ye IBI ye ale nana ni moto rechargeable olu fana ye malidenw olu lafiyali ko ɲuman kama ka se ka sifinnakaw olu ka tani ka segin nɔgɔya ale ni ka se ka baara dadayɛlɛw ye ni ka se ka u ka musaka siraw olu sɔrɔ cogoya min na o kɔni ye ni moto ninnu olu ka laɲini dɔw fana ye IBI yɛrɛ ɲɛma ka fɔ la ko fɛn min ye ni moto kofɔlen ninnu ye k'u na se ka kɛ sababu ye ni ka se ka belebele bɔ cogoya min na waati yɛlɛma ale kɔlɔlɔw la barisa ni moto kofɔlen ninnu minnu filɛ nin ye ko taji tɛ kɛ u la wa k'u tɛ sisi bɔ Seinabu Cero ale tun b'a kɛnɛ kan. Bolimafɛn sen 4 bilalen kɔ minnu bɛ labaara ni kuran ye IBI Group ye motow fana bila sen kan ni waleya kun de ka se ka dɔ bɔ tanikasegi musaka koɲɛw la ale ni ka baara di sifinnakaw ma Mali jamana kɔnɔ. Mankan t'a la turufalen t'a la pièce t'a la piston t'a la vilebrequin t'a la foyi t'a la gasoil tɛ k'a la essence tɛ k'a la foyi tɛ k'a la donc i b'a ta dɔrɔn i bɛ taa mankan t'a la foyi donc e yɛrɛ ye comment c'est robuste et voilà donc an nana walasa ka jeunesse dɛmɛ ka baara d'u ma et puis ni mɔgɔ min par exemple énergie solaire bɛ mɔgɔ min ka so i mago tɛ ka gasoil k'a la i yɛrɛ b'i ka courant produit i bɛ panneau k'i ka moto charger. Bateri de bɛ kɛ nin bolimafɛn kofɔlen ninnu kɔnɔ walasa u ka se ka kilo 110 hakaja kilo 120 ka se ka olu boli o nasira la i b'a ye k'a fɔ caman bɛ bɔ bolimafɛn ko gɛlɛyaw la. Ni tɛmani belebeleba ye a bɛ louer 960 4800 960 mais a bɛ louer i tɛ carburant k'a la i bɛ se ka kilo 100 ani kilo 10 ka taa se kilo 100 ani kilo 20 i bɛ se k'o boli n'a ye i tɛ carburant k'a la an b'a ni i ka batterie charger ne d'i ma n'a banna fana i bɛ segin ka na borne min filɛ nin ye i bɛna i ka batterie charger tuguni i bɛ 200 wɛrɛ sara modèle 3 wɛrɛ bɛ yen o ye feere o bɛ se ka charger so kɔnɔ directement modèle dɔw bɛ yen o ye telimani o ye belebeleba o ye telimani ye.
lajɛw kɛra ka tɛmɛni ni bolimafɛn kofɔlen ninnu nafaw ye sirabaw kan. Vraiment a ye n kabakoya quoi ma dan sɔrɔ n tun t'a imaginer ko nin bɛ se ka kɛ Mali la quoi. Bon moto solaire bon ne yɛrɛ tun t'a dɔn ko nin bɛ exister. Moto solaire k'a fɔ ko moto filɛ nin ye i tɛ essence k'a la pièce détachée ko ni tulu ninnu foyi t'a la ka tile kɛ moto la dɔrɔn ka yala nin ye kabako fɛn ye ni ne yɛrɛ sera n ka bureau la fɔlɔ je crois que n bɛ fɛn fɔlɔ min kɛ fɔlɔ ka ni moto ninnu commander n ka coursiers ye fɔlɔ. Ni moto minnu bilalen filɛ nin sen kan i b'a ye k'a fɔ u bɛ labaara ni courant ye wa a bɛ se ka charger ni tile yɛrɛ ye a waleya in bɛ tali kɛ Mali ka wulikajɔw la ka ɲɛsin waati yɛlɛma kɔlɔlɔw olu kɛlɛli ma. O tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen nɔ so sɔrɔli Bamakɔ bibi na o tɛ ko nɔgɔn ye o de kama maa caman bɛ yen nɔ minnu bɛ luwansew ɲini ka se ka kundoyɔrɔ sɔrɔ yan'u ka se ka u halalasow olu sɔrɔ cogoya min na o luwanse ninnu kɔnɔ a yira k'a fɔ ko maa dɔw bɛ kɛ badema ye hali n'o y'a sɔrɔ ko maaw fana bɛ sɔrɔ minnu kɔni ko k'u ɲɛ tɛ da ɲɔgɔn kan ka sabu kɛ kɛlɛ ale ni bɛnbaliyaw ye o de kama an ka kunnafoni ɲininaw olu wulila ka jigin dugu kɔnɔ yaasa ka se ka Bamakɔ luwanse ale lahala dɔn ni waati in na an ka ɲɛmadaw ka sɔrɔtaw la. Ni san laban ninnu kɔnɔ Bamakɔ kɛra duba ye ni sɛbɛ ye faaba kɛlen don maa caman kunkilenna ye ka kɛɲɛ ni o jama cayali ye luwanse ale fana kɛra maa caman jatigila ye ni y'an ye du dɔ kɔnɔ Lasa sigida 4nan na Bamakɔ ni duden dɔw ka fɔ la ko gɛlɛya caman de bɛ olu kan ko sow koronen don jiko ani kuranko k'o fana ka gɛlɛn wa kuma la ko mankamisɛnnin de bɛ olu ni sotigiw ni ɲɔgɔn cɛ hali n'o y'a sɔrɔ bɛn ko sabatilenba tɛ olu yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ nka k'olu kɔni tɛ kɛ kɛlɛ kuntalajanw ye. Degun min ni lɔnso fana b'a sɔrɔ so kɔnɔ ni o ye so cɛnin don kɛrɛnkɛrɛnnenya an bɛ samiya la sisan kuma caman i b'a ye an bɛ wele hali su 10 heures fɛ k'a fɔ ko ji bi ka don u kan o dogolen tɛ mɔgɔ si la sisan wagati min na ɲinɛ jiko warala kosɛbɛ o gɛlɛya b'an kan kosɛbɛ donc dɔw yɛrɛ fana bɛ i b'u sɔrɔ u la adamaden kana gɛlɛn don ala ye bɛɛ n'a cogo da o ye mɔgɔ ye wari sɔrɔli a bɛ k'i bolo baara ye wali fɛn fitini u ni min kɛli ka kan u b'a fɔ k'u b'o da agence dɔ kun donc o ye baara ye gɛlɛya bɛ min na dɔw yɛrɛ fana bɛ yen olu ka wari sɔrɔli baara belebeleba don u b'u dogo an na yɛrɛ pepepewu. N'o y'a sɔrɔ gɛlɛya bɛ lasakaw kan u ka luwanse duw kɔnɔ ni du in kɔnɔ yanni nɔ bajalantura la du 7 de bɛ yanni nɔ ka fara sotigi yɛrɛ kan nka a kɛlen i n'a fɔ du kelen ka sabu kɛ bɛn ale ni koto ɲɔgɔn tala min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ. Bamakɔ luwanse caman gɛlɛya sabu ye sotigiw yɛrɛ ye minnu bɛ dɔ fara sosaraw kan ka sɔrɔ u m'u sara luwansew la. An bɛ taa ni kunnafoniya ye halisa k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko babi ale ye fɛn ye fɛn min lakodɔnnen don kosɛbɛ an fɛ yan nɔ Mali la kɛrɛnkɛrɛnnenya la musolakaw olu bolo ka da babi ale jɔyɔrɔ yɛrɛ kan o musolaka ninnu yɛrɛ ka fɔ la ko fɛn min ye babi lakika ye k'ale bɛ sɔrɔ Kayi ale ni Segu mara de la an fɛ yan nɔ k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko o babi ninnu minnu filɛ nin ye ko musolakaw bolo musolaya fura de don barisa u ka fɔ la k'a bɛ kɔnɔ ko ka jɛ ale ni ka se ka musolakaw olu kisi kɔnɔlabanaw olu caman ma. Ka se ka caman faamu babi ale jɔyɔrɔ kan an ka kunnafoni ɲinina Ana Tumaiga ale wulila ka musolakaw sɛgɛrɛ an ka ɲɛmada ka sɔrɔtaw la. Babi ni dɔw ko a ma ko gɔngɔlili ale ye yiri ye min bɛ falen baji la wa a suma ka di kosɛbɛ mɔgɔ caman ye o de la depuis lawale an ka maakɔrɔ dɔw y'a ta ba la ka da a nafaw kan. Fɛn fɛn de tun bɛ kɔrɔli o nafa tun b'o de la i m'a ye an bann'o ma o de nana ni kɔlɔlɔ caman ye donc babi b'a la fɛn caman b'a la
babi in filɛ nin n'i y'a wuli k'a min a bɛ fɛn camanba de lase muso ma i bɛ muso bazɛn sanuya i bɛ laɲini min ɲini a b'o o s'i ma. Yiri kofɔlen ye nafa dɔ ye ka dɔ bɔ kɔnɔdimi misɛnninw na i n'a fɔ laada kɔnɔdimiw fo ka taa se kɔnɔfunuw ma. I n'a fɔ kɔnɔdimi misɛnnin ninnu a b'olu fana tɛmɛ muso kan n'i y'a bila ji la fana a kasa ka di a bɛ ji kasa diya a b'a min diya mɔgɔw bolo. Infection bɛ yen a b'o bɛɛ bali i y'a faamu a kun tɛ dɔrɔn aw ka kuma kirikara ninnu nɔfɛ ko ye o dɔrɔn tɛ a ka ɲi adamaden yɛrɛ de ma. An ka ɲininkaliw sen fɛ Madame Traoré Fanta ale y'a yira an na k'a fɔ ko muso min ni i ma furu fɔlɔ k'i man k'i tagalan kɛ babi ji minni ye. Muso furubali i ma kan ka babi min k'i to denmisɛnniya la muso furulen bɛ babi min k'i hakili to ko dɔ la a y'a faamuya o tuma o la n'i ma furu i man kan k'a min a minni man kan i bolo. Hakilina jiginna babi ni dɔw b'a wele ko gɔngɔlili ale ye yiri ye min bɛ sɔrɔ diɲɛ jamana caman kan wa a yirala k'a fɔ ko yiri min don ko vitamine caman kan ka sɔrɔ a la i n'a fɔ vitamine C. Kunnafoni kuncɛla an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko balontan dɔnniya o sɛbɛndi dɔ kɛra Mali clubu olu ma fɛn min kɔni ye nin lisansi kofɔlen ye o sababu de ye ka se ka jira cogoya min na ko nin ma kofɔlen ninnu k'olu kɔni kɛra maajolenw ye balontan ale hukumu kɔnɔna la nin baaraden ale bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra FEMA Foot o kɔnɔna la ka fara nin sɛbɛnden kan fɛn min kɔni ye kalanbolo kɛrɛnkɛrɛnnen ye o dayɛlɛla degeden karamɔgɔ dɔw ye yaasa olu fana na se cogoya min na ka se ka lisansi B sɔrɔ Kajatu Bagayogo ale tun b'a kɛnɛ kan. Lisans A gafew sɔrɔli ko an ka degeden karamɔgɔw fɛ Fédération Malienne de Football filɛ ka na hakilina kura ta ka na ni kalanbolo ye ka ɲɛsin an degeden karamɔgɔw ma minnu bɛ fɛ ka lisans B kafu sɔrɔ. Ni gafe min ɲinitɔ filɛ ni degeden karamɔgɔ kofɔlen ninnu fɛ a bɛ n'u dɛmɛ ka baara caman nɔgɔya u bolo. K'a daminɛ u ka baara daminɛ don na ka se bi ma comité exécutif kɔni ka dɛmɛ sera degeden karamɔgɔ 279 ma walasa k'u ka gafe sɔrɔlu nɔgɔya u bolo. Directeur technique national par intérim ale da sera baaraw ma mun bɛna kɛ ni kalanbolo kofɔlen kɔnɔna na. Niveau ye min ye nin na an bɛ kuma ni entraîneur professionnel yɛrɛ ka baara kɛcogo kan. Ensuite an bɛ kuma entraîneur yɛrɛ ka communication kan. An bɛ kuma préparation physique kan. An bɛ kuma test d'évaluation olu bɛ kɛ cogo di les tests physiques. Kuma min na fana intelligence émotionnelle kan quoi. Médecine du sport. An b'a essayer k'o volet dɔ fana ta la. An bɛ kuma volet loi du jeu kan. Donc i kan k'i comporter arbitre fɛ cogo min i b'o yira et puis i b'a ɲini ka loi du jeu dɔn parce que modification bɛ à chaque année. Ale ka kɔrɔfɔ tɛmɛnen kɔ Fédération Malienne de Football ɲɛmaa danga fɔlɔ a fana ye hakilinataw di. Programme ni an y'a yira an ka électeurs la o axelen don point 5 de kan formation b'o la an b'a appuyer kosɛbɛ formation kan. Donc formation in tɛ seulement entraîneur dɔrɔn ye mais acteur fɛn fɛn bɛ balontan na a b'a bɛɛ concerner. Donc an ka président y'a ɲini an fɛ an ka baara kɛ o cadre de kɔnɔna la. Ni kalanbulon kofɔlen min bɛna kɛ ni degeden karamɔgɔ kunna n'o bɛna kɛ sababu ye k'u kɛ ka licence B CAF sɔrɔ sa a bɛna kɛ sababu ye k'u dɛmɛ ka dolantanw kɛ k'u sigilen to banna n'o bɛ tali kɛ CAF ka dolantan kofɔlenw kan. Nin bɛna kɛ sababu ye k'an ka jamana kɛ a senga ye jamanaw cɛla minnu bɛ se k'u yɛrɛ yanga k'a yira k'a fɔ k'olu ka degeden karamɔgɔw de ka ca degeden karamɔgɔw la minnu ka gafew bɛɛ dafalen b'u bolo. An sera ka fɛn minnu sɔrɔ ka jira aw la bi kunnafoni nasira la o de ye nin ye aw ni ce Advance TV sugandili la ka aw kunnafoniya a ye to anw filɛli la wasa b'aw ye jabaranin ko la sanga ɲadamadɔ ni ne welila fɛn min ye nazarakan kunnafoniyaw ye u bɛna lase aw ma Modibo Kane Sidibe fɛ Ala ka Mali lakana.